بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ala ka ani sababa bɛn ani sojalen de bɛ ka an balimaw baro bi fɛn kan fɛn min n'o ye minɛn ye minɛn min bɛ mɔgɔw dɛmɛ kalan na. Ordinatɛriw bɔra a bɛ san caman bɔ, numérique fɛnw bɛ an bolo ka caya, tablettes b'o la, téléphone b'a la, olu bɛɛ ye fɛn minnu ni jɔyɔrɔ dɔ bɛ se ka k'u la kalanko la. Bon, o minɛn ninnu na bi anw b'a fɛ k'an balimaw baro fɛn dɔ de kan, fɛn min n'o ye hakilina ye, hakilina ɲuman min bɔra mɔgɔ dɔ la Amérique jamana kan, a tigi tɔgɔ ko Salman Khan. Ale tun bɛ dɛmɛ de don a balimamuso ma kalan na, gɛlɛyaw tun b'o bolo mathématique kalanni na. Waati dɔ nana kɛ ale ka wagatiw ni balimamuso ka waatiw tɛ bɛn ɲɔgɔn ma. Ale dun ŋaniya ɲuman in b'a la halisa k'a balimamuso dɛmɛ a bɛ se ka mathématique faamuya cogo min. I n'a fɔ o ɲɔgɔn ka ca kalanyɔrɔw la, kalanden dɔw bɛ sɔrɔ minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ science domaine na, i n'a fɔ mathématique b'a la, physique b'a la, chimie b'a la. O waati gɛlɛya nana hakilina ɲuman dɔ di a ma, o de ye ka vidéo filmer, a kan ka leçon min kɛ a balimamuso kun k'o kɛ vidéo ye, ka sɔrɔ k'o vidéo di a balimamuso ma. Ne balimaw, o de kɛra kabako ye koyi. Ale kelen ka vidéo di a balimamuso ma, vidéo ninnu dɛmɛ bonyana a balimamuso yɔrɔ ka tɛmɛ. Waati kan waati min ale yɛrɛ bɛ sigi balimamuso kɛrɛfɛ k'a dɛmɛ kalan na. K'a sababu kɛ ale bɛ kalan kɛ, ale bɛ taa. N'a dun ye vidéo di balimamuso ma, waati waati ka d'a ye a bɛ vidéo nin lajɛ. O ko in de kɛra sababu ye a ye hakilina ɲuman sɔrɔ. A ko k'ale balimamuso kelen mago tɛ dɛmɛ na kalan na dɛ, ko mɔgɔ caman mago bɛ dɛmɛ na kalan na. O kɛra sababu ye a ye hakilina in ta k'ale bɛna a ka ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛn ka mɔgɔw dɛmɛ ni fɛn ye, fɛn bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ kalan na. O hakilina ɲuman in kama mɔgɔ caman farala kan diɲɛ fan caman fɛ k'a dɛmɛ baara in na, baara in bɛ ɲɛ a bolo cogo min. U ye fondation dɔ dilan o la, fondation min tɔgɔ ko fondation Khan Academy. A bɛ internet kan, n'i taara Google kan i b'a taper dɔrɔn ko Khan Academy, i b'a ye a b'a labɔ. Donc fondation de don, fondation min ye fɛn dɔ dilan k'a bila internet kan, fɛn min bɛ mɔgɔw dɛmɛ kalan na. Bon, o baara in a nafa kama a ye baara in kɛ anglais de la. Hakilina ɲumantigi wɛrɛw sɔrɔla Faransi jamana kan, n'o ye Bibliothèque Sans Frontières ye ani Orange ka fondation, olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ kɛ nin baara ɲuman min bɛ yen ni Salman Khan ni a ka jamakulu y'o kɛ, n'o ye fondation Khan Academy mɔgɔw ye, n'a bɛ anglais la k'a yɛlɛma français la. Donc a yɛlɛmana kan caman wɛrɛw la minnu tɛ français ye. Hali an yɛrɛ ka farafin jamanaw kan yan, jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ n'o ye Nigeria ye. Nigeriakaw ye fɛɛrɛ kɛ k'a yɛlɛma Hausa la ani k'a yɛlɛma Yoruba la. La ala don dɔ an yɛrɛ fana n'a yɛlɛma Ngo la. Donc u y'a yɛlɛma français la, mais olu fana y'o baara ɲuman min kɛ nin ye, o ye Khan Academy français lama ye. O Khan Academy français lama in ani Khan Academy yɛrɛ original mun daminɛna siɲɛ fɔlɔ la n'o bɛ anglais la, ni fila bɛɛ lajɛlen bɛ internet de kan. O kɔrɔ ye di, n'i bɛ fɛ ka kalan kɛ ni o Khan Academy ye, i bɛ taa internet de kan, i n'a fɔ an bɛ compte créer Google ni Facebook la cogo min. I b'i ka compte créer, n'i y'i ka compte créer, comme ça i bɛ don, i bɛ leçon ye, i bɛ kalan kɛ, a bɛ vidéo d'i ma, sɛbɛnninw b'a la, kumakanw b'a la. O dɔrɔn tɛ dɛ, a bɛ tila ka devoirs ni exercices d'i ma, i b'olu kɛ. Wa n'i y'o kɛ, système bɛ tila tuguni e y'o baara min kɛ ka kunnafoni d'i ma n'i ka baara ɲana n'a ma ɲa, o ye kalanden ye. Bon, mɔgɔ min ye karamɔgɔ ye walima mɔgɔ min ye den mansa ye, n'a y'a sɔrɔ ni e den ye compte créer, e yɛrɛ fana bɛ se ka compte créer système kan. Donc n'i ye compte créer sisan, e den ye kalan min kɛ, a ye baara min kɛ, walima i ka kalanden ye kalan min kɛ, a ye baara min kɛ, hali n'a sɔrɔ a kɛ kuma e tɛ a nɔfɛ, i b'a ka baara ye, i b'a ka jaabiw ye, i b'a dɔn a ye heure hakɛya min kɛ ka baara kɛ système kan, wa fana i b'a dɔn
exercice ninnu a y'u kɛ walima a m'u kɛ i b'a dɔn fɛnɛ exercice ninnu kɛlen a ka jaabiw ɲɛna wa walima a ka jaabiw ma ɲa